MaliKunafoni jabrani la yabagaw amanu ban filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli da u ma fɔ sigiyɔrɔ la ne ka émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ sigilen an y'o de fɔ émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ sigira de ka kuma kan di ka kuma da di bɛɛ lajɛlen ma walasa ko minnu bɛɛ waleya minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ walasa jamana kɔnɔ denw ka se ka faamuyali ko la bi sa an y'a latigɛ k'an ka journaliste belebeleba dɔ wuli n'o ye monsieur Sidi Badou KOBA ye ale ye le directeur de républicain journal Le Triomphe ani journal Le Carrefour bi an y'a latigɛ k'ale wele an ka na masala wagati ni kunkurunin kɔnɔna na walasa jamana kɔnɔ denw ka se ka faamuyali kɛ wali minnu bɛɛ kɛra jamana kɔnɔ ni semaine kɔnɔna na monsieur Badou Sidi KOBA i ni ɲantuma Rebecca Dambele ni somo basiti bashi foite mbe auka mgo bela jelenfo yado MaliKunafoni TV ba barakala bela jelenfo a sanfɛ mɔgɔw fo a duguma mɔgɔw ani fɛn fɛn bɛ kan lamɛnni waati na Mali la ani Mali kɔ kan bada aw lamɛnnen don kosɛbɛ aw ka ko lamɛnnen don aw ka émission ye émission sanumaw ye donc ni bɛ émission sanuma kɛ a jagoya mɔgɔw b'i lamɛn ba dɔn k'a fɔ aw ka kunnafoni bɛ kunnafoni ɲɛnama ye aw tɛ kunnafoni jɛnsɛn n'aw ma taa tɛntɛn k'a mugu bɔ n'aw ma taa kunnafoni ta a sun kɔrɔ vraiment aw ni ce o la aw ni baraji hali bi ala k'aw dɛmɛ aw ka baara la. Monsieur KOBA MaliKunafoni ala tigɛ bi k'i wele an ka na masala wagati ni kunkurunin kɔnɔna na walasa ka jamana kɔnɔdenw la faamuya waleya minnu bɛɛ kɛra jamana kɔnɔ ni wagati ninnu kɔnɔna na o ɲininkali fɔlɔ ye min sa kunu M5RFP mɔgɔw ka anniversaire kɛla an y'a ye k'a fɔ ko denmisɛnninlamɔgɔw bɔra kosɛbɛ M5RFP mɔgɔw ka nin anniversaire na est-ce que denmisɛnninlamɔgɔw ka nin bɔlen b'a jira k'a fɔ ko Mali bɛna se ka bɔ a gɛlɛya minnu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ ko dɔ bɛ ka bɔ a la. N bɛ se ka mun fɔ ka taa IBK ka taali la kana bila bila yado IBK a ka fanga dafirila le 18 août 2020 a ka fanga dafirila k'a kɛ M5RFP sababu ye n'i y'a ta k'a lajɛ effectivement i y'a fɔ caman M5RFP denmisɛnninw ka ca la bon mun bɛ na ni denmisɛnnin caya ye ni jama bɛ bɔ baarako gɛlɛya kalanko gɛlɛya kɛnɛyako gɛlɛya ani fɛn wɛrɛ caman. Donc o b'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ lahala mun na vraiment lahala mun don a cɛ man ɲi kosɛbɛ parce que ni denmisɛnnin de bɛ to ka bɔ ka tɛmɛ maakɔrɔbaw kan o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ mais ni M5RFP ta k'a lajɛ fana parti politique b'a la société civile mɔgɔw b'a la syndicaliste b'a la ani jɛkulu caman b'a la ne ka problème ye mun ye a politique ɲɛmɔgɔ ninnu caman bɛ yen san 30 ni kɔnɔna na a dɔw kɛra ministre a dɔw kɛra secrétaire général ye a dɔw kɛra ambassadeur ye Mali tiɲɛna ka se niveau ma Mali bɛ tiɲɛ tuma olu tun bɛ min olu ye mun kɛ pour que Mali kana dafiri ni bi de olu bɛ wuli ka mankan ci u b'u jɔ fɛ dɛ an bɛ démocratie tila de la diyagoya de n'i ye fɛn ye mun man ɲi i bɛ wuli k'i ka nisɔngoya jira sinon effectivement denmisɛnninw bɔra ka tugu ko denmisɛnninw ye danaya ta k'a di dɔw kan u cɛ ma parce que dɔw ka ɲi u la dɔw man ɲi u la mais mun ye ne dabali ban dɔw b'u cɛ ma n'o ye madame Sikajtu So ye n'o ye maître Muntaka Tale mun ye 91 kɛ yan Musa bɛ bin tuma min na 26 mars 80 y'o kɛ yan mɔgɔw bɔnna ni na u ɲɛna constitution bɛ kɛ tuma olu yɛrɛ de constitution sɛbɛn k'a jira k'a fɔ constitution du 25 février 1992 constitution ni fɛn kelen b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko le coup d'état était crime imprescriptible c'est à dire ni coup d'état kɛ i ka kan ka jɔ de ka mugu ci la n'a fɔra ko o mɔgɔw de ye coup d'état encouragé fɛn bɛɛ kɛra u ɲɛna olu yɛrɛ de fɛrɛ tigɛ k'a fɔ ko coup d'état kana kɛ jamana kɔnɔ bilen n'i bɛna fanga na i ka tɛmɛ kalata n'o mɔgɔw de wulila ka coup d'état encouragé ka tila k'u jɔ a ma tuguni ko mun kɛra 18 août k'o tɛ coup d'état ye ka na coup d'état wɛrɛ fara o kan o de la ne bɛ to k'a fɔ tuma bɛɛ ko ne tɛ jigin sɔrɔsiw la n'i y'a ye sɔrɔsiw nana fanga kɛnɛ kan dɔ wɛrɛ tɛ dɛ politikimɔgɔw ka bɛnbaliya ani politikimɔgɔw ka nanbara ani politikimɔgɔw ka filankafoya ye parce que an ka politikimɔgɔw ka baara tɛ dɔ wɛrɛ kɔnɔbara ko le type digestif ani ventre administratif o de na ni gɛlɛya ne ye denmisɛnninw bɛ bɔ comme kɔnɔkulu baara de ma kɛ ni baara kun kɛra ɲɛ 40 ma denmisɛnninw kun tɛ bɔ ko kɔnɔkulu ni denmisɛnnin bɛ baara la denmisɛnnin ka kɛnɛya garantilen don denmisɛnnin ka furakɛli garantilen don denmisɛnnin ka fɛn caman garantilen don denmisɛnninw bɛ bɔ ka mun kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ école ba kelen ni kɔ de datugulen don kɔrɔnfɛla ani camancɛ la ka sababu kɛ kɛlɛ kɛnɛya ko sira kan o kɔni kɛrɛfɛ tɛ services sociaux de base, il faut que services sociaux de base, au te kɔrɔnfɛla la, au te camancɛ la, donc nous bɛɛ farala ɲɔgɔn kan
jagoya denmisɛnninw bɛ nisɔngoya n'u ma farati denmisɛnninw filɛ nin a caman bɛ kɛ jihadistes parce que déjà an ye kibaruya b'an bolo kibaruya bɛ se ka vérifier k'a fɔ ko jihadistes bɛ wari di denmisɛnninw ma u bɛ taa min don sɔrɔsiw ye ni sɔrɔsiw hakɛ mun bɔnɛna nin na o musaka hakɛ bɛ ta ka d'u ma o bɛ jamana mun na ne bolo politique mɔgɔw kan ka sigi de ka hakili jagabɔ kɛ an bɛ bɔ nin gɛlɛya la cogoya min na mais u ma se k'o kɛ o de y'a to ni sɔrɔsiw nana an kɔni bɛ mun ɲini sisan n'a ma ɲɛ ko sɔrɔsiw nana politique mɔgɔ minnu bɛ yen n'u vraiment n'u dusukun n'u ŋaniya jɛlen u ka fara ɲɔgɔn kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ u ka fɛɛrɛ kɛ mun b'a to vraiment an bɛ bɔ gɛlɛya nin kɔnɔ u ka fɛɛrɛ kɛ mun b'a to kalata minnu bɛ na a ka kɛ kalata sanuman ye président ka sigi maliyɛnw bɛɛ jɛra ni président mun sugu ye a kana kɛ président ye sɔrɔsiw bɛ président mun suganti a kana kɛ président ye janguna bɛ mɔgɔ mun suganti a ka kɛ président ye maliyɛnw bɛɛ jɛra ka mɔgɔ mun ta président mun vraiment a bɛ hinɛ anw na a b'an ɲɛji cɛ a b'an ka gɛlɛyaw don programme ɲɛnama bɛ président mun bolo voilà ne bɛ se ka mun fɔ o y'o ye. Monsieur KOBA i ka kuma kɔnɔna na ni ne y'a faamuya denmisɛnninw bɔra ka tugu ko kɔnɔkulu ka tugu M5 la fɔ mɔgɔw ko o ko in tɛ ɲɛta ye jamana ma. Ɲɛta don ɲɛta tɛ mais denmisɛnninw ka boli ko kɔnɔkulu a bɛ ko dɔw yira a b'a yira k'a fɔ ko nisɔngoya bɛ jamana kɔnɔ parce que ni lafiya ni damu bɛ jamana kɔnɔ denmisɛnninw bɛ se ka bɔ dɛ mais u bɛ se ka bɔ ko wɛrɛ la mais denmisɛnninw ka bɔ ko kɔnɔkulu kana monument de l'indépendance la kana politique mɔgɔ dɔw lamɛn jamana ka lahala kan o b'a yira k'a fɔ ko degun b'u kan sinon ni degun t'u kan an bɛ Mali la yan mɛnna moi je suis né grandi au Mali ne bangala ka lamɔ Mali ne ka fɛn bɛɛ ye Mali de ye fɔlɔ n'a tun fɔra ka denmisɛnninw ka bɔ mɔgɔ si tɛ bɔ u b'a fɔ ko ci wɛrɛ b'u la ko ci wɛrɛ bɛ lɛla mun tɛ ɲintigɛ kɛ n ko denmisɛnninw o b'a yira k'a fɔ ko waati kɛra denmisɛnninw basigi tun bɛ lafiya tun b'u kan baara ko tun ka nɔgɔ mais n'i y'u bɛ ka bɔ hali n bɛ kuma misaliya kuma n tɛ k'i lagosi dɛ e yɛrɛ bɛ ka danbele n'i bɔra sini k'a fɔ denmisɛnninw ka t'i sɔrɔ monument de l'indépendance bɛ bɔ parce que denmisɛnninw degunnen de ka se niveau ma u bɛ mɔgɔw de ɲini mɔgɔ min bɛ se ka kuma f'u ye kuma min b'u nisɔndiya u bɛ mɔgɔ de ɲini u bɛ se k'u kalifa o mɔgɔ min ma i m'a ye waati kɛla ni arasibatigiw nana ka bɔ voyage la denmisɛnninw bɛɛ bɛ bɔ ka tugu ka tɛgɛrɛ fɔ a ko donc an b'o caman de la bi donc mɔgɔ o mɔgɔ bi n'i bɔra n'i ko k'i bɛ fɛɛrɛ b'i bolo ka solution sɔrɔ denmisɛnninw ka problème denmisɛnninw bɛ bɔ k'i lamɛn donc an b'o donc jamana in bɛ lahala mun na denmisɛnninw ka boli kunu o b'a yira de k'a fɔ ko jamana in tɛ taabolo ɲuman kan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɛ o de ka ɲi. Monsieur KOBA kunu anniversaire kɛ yɔrɔ la Choguel Kogala ma i ka discours kɔnɔna na a ko Mali tɛ kɛ fitiriwale ye Faransi ma Choguel Kogala bɛ fɛ ka mun de fɔ o yɔrɔ in na. Mali tɛ se ka kɛ fitiriwale ye Faransi ma mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ i b'a dɔn gɛrɛnbaro ani tiɲɛ tɛ kelen ye n'i y'a ta k'a lajɛ le 11 janvier 2013 tuma na Mali bɛ dafiri yɛrɛ yɛrɛ Jɔnkunda n'o tun ye transition président ye a ye wele bila jɔn ma a ye wele bila Hollande de ma i ma kasi Hollande ye dɛ a ko Hollande ni m'i ka kɛlɛcɛw bila ka na dɛmɛ don anw ye jamana in bɛ dafiri dɛ jamana wɛrɛ kɛrɛfɛ jamana wɛrɛw président n'o ye Mamadou Issoufou Niger président kɔrɔ ani Alassane Dramane Ouattara u bɛɛ ye wele kan ta ka ɲɛsin Hollande ma ko Hollande ka mɔgɔw kana anw dɛmɛ donc c'est comme ça que Faransi sɔrɔsiw nana ko kɔnɔkulu kana dɛmɛ don an ka sɔrɔsiw ye n'an sera ka kɔrɔnfɛla parti dɔ récupérer mais mankan nana problème nana bɔ yɔrɔ jumɛn an dontɔla Kidal n'u ko an ka da an fils ko an ka tolu ka don ko parce que ni Mali sɔrɔsiw dɔra an fils et n'u donna Kidal tiɲɛni bɛna kɛ Kidal donc il me semble que fɔɲɔgɔn ko daminɛna yen de opération Serval ko la mais a n'a ta bɛɛ an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ se ka bonya kɛ ka bonyamasegin kɛ Faransi ye mais Hollande nalen Serval kɔfɛ a ye kuma dɔ fɔ ko bonya bɛ bonyamasegin bɛɛ ko an ka sɔrɔsiw fana y'a joli an ka kɛlɛcɛw joli bon Faransi ye première ni deuxième guerre mondiale donc ale mana dɔ wɛrɛ a nana fo k'an wali ɲuman don an ye kɛwale mun k'u ye donc o de la ne b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka Mali kɛ mun ye Mali t'o ye k'a fɔ ko Mali kuma sulen bɔ o tɛ tiɲɛ ye Mali taara Centrafrique ka taa dɛmɛ d'u ye Mali taara Congo ka taa dɛmɛ d'u ye Mali taara Sierra Leone ka taa dɛmɛ d'u ye général min kɔrɔ kan yɛrɛ tɔgɔ bɔra Sierra Leone Mali taara Libéria donc ni problème ye Mali sɔrɔ bi mɔgɔ wɛrɛw kana an dɛmɛ ne bolo o tɛ kojugu ye mais mɔgɔ wɛrɛ kana an dɛmɛ mais an k'an yɛrɛ dɛmɛ dɛ mais an ye mun jateminɛ pendant que dɔw bɛ ka san ye dɔw bɛ k'u u cɛ siri anw ye an yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ de la Bamakɔ o ye fɛn cɛjugu de ne bɛ to k'o de fɔ ne m'a fɔ Faransi ka ɲi dɛ mais Faransi ni ɲɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ u bɛ basi jalan k'a la nin y'a san 6 ye Faransi ka ambassadeur to Rwanda ye Faransi ka ambassadeur gɛn nin y'a san 6 ye mais a bɛɛ n'a ta bɛ makɔrɔma ta ye o dɔn wa Rwanda ka ministre des affaires étrangères kɔrɔ n'o ye Louise Mushikiwabo n ko Faransi de ye pression kɛ francophonie pour que a ka bila francophonie ɲɛmu ka Michel Jean Boy canadien u ko boyi kana ne
mun nana n'o ye parce que rwandew y'a dɔn waati dɔ la a sera ten sa an ka baara u ka président de Paul Kagame a ko ne tɛ se ka bɛrɛ ta ka tugu mɔgɔw nɔfɛ ka baara kɛ mais u y'a faamu k'a fɔ ko bi kɔni waati dɔ sera ten an k'an cɛsiri an ka baara kɛ an k'an ka jamana kuma bɔ u y'o de kɛ o de la u b'u bonya an ni France ambassadeur n'o ye Joël Maire an delila ka baro kɛ an sigira an ye baro kɛ i n'a fɔ ne ni bɛ masala cogoya min na anw y'a ɲininka Mali ka problème a ko ma n'i yɛrɛ kɛ cogoya min olu b'i minɛ ten de n'i yɛrɛ bonya olu b'i bonya mais n'i yɛrɛ buruja o y'i kunko ye dɛ donc ne b'o de fɔ hali bi politique mɔgɔw minnu ye jamana in tiɲɛ k'a dafiri o politique mɔgɔ dɔw u k'u ɲɛ yɛlɛn tɛ sa u ka hinɛ jamana in parce que u ka kɛwalew de nana ni tiɲɛni ye Mali politique mɔgɔw ka problème ye mun ye n tɛ bɔ di ka débat kɔnɔ dɛ u bɛ taa ko bila ɲɛbila dɔ ka na manamanakan fɔ après u bɛ taa veste dɔ ka na kuma wɛrɛ fɔ après u bɛ taa forokɛ dɔ ka na mɔgɔw sɔminen b'o bɛɛ la ne kɔni bolo Shogalen kuma mun fɔ tiɲɛ don mais k'a fɔ ko Russie kana France kana n'an dɛmɛ n ka wara faga o k'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo dɛ donc ne bolo an k'an jija an k'an cɛsiri Umaru Mariko de fɔ ko yani an k'an jigi da France ni Russie kan an k'an jigi da an yɛrɛw de kan et puis France jamanaba ninnu bɛɛ bɛnnen don ni Russie kuma jɛ n'a ye MINUSMA tun tɛna o parce que diɲɛ jamana 5 de bɛ ye membre permanent de conseil de sécurité Russie b'o la France b'o la Angleterre b'a la États-Unis b'a la Chine b'a la donc n'olu kelen-kelenna ko nin tɛ kɛ a tɛ kɛ donc c'est pour dire que minnu bɛ ka mankan kolon ci la ko Russie kana de a donna ta bɔra ta Russie ni France bɛ ɲɔgɔn kalama hali France sɔrɔdasiw natɔ la a bɛ fɔ min ma ko avion Antonov gros porteur ninnu Russie de y'a di France ma il me semble que sɛbɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ France bɛ musaka dɔ d'u ka société ma donc o société ka Antonov France ka kɛlɛkɛcɛw donn'o de kɔnɔ ka na Mali la donc an ka ɲɛ yɛlɛ ten sa an ka ko dɔw faamu ne bolo jamana in tɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ tant que n'an yɛrɛ dama an cɛsiri an ka Russie to yen an ka France to yen an ka dɔn k'a fɔ jamana in y'anw de ta ye taayɔrɔ t'an na ni jamana tɛ n'i yɛrɛ kɛ cogoya min na tɔw bɛ minɛ ten sinon an ye san 20 kɛ démocratie Alpha ni Atiti an ye san 20 kɛ bɛɛ ko Mali Benin Sénégal ni démocratie tun fɔra ni jamana saba in de bɛ fɔ mais dunko juguya o de nana ni gɛlɛya ye bɛɛ ko yɛrɛ ko Mali ko tɛ yɛrɛ ko donc o de nana ni gɛlɛya o de kɔsɔn ne bɛ to k'a fɔ tuma bɛɛ n ko ne tɛ jigi sɔrɔdasiw la koyi ni démocratie bɛ a ɲɛ 40 ma bɛɛ ka hakɛ bɛ d'i ma sɔrɔdasiw bɛ mun ɲini fanga na sɔrɔdasiw yɛrɛ problème b'u da la u ni jihadistes yɛrɛ mun bɛ ɲɔgɔn na o de ye KOBA ye mais n'a fɔra ko hali bi madame Togola Awa Semaga ala ka lahara suma journaliste Badou a yɛrɛ tun b'a a ka site kunnafoni donc o y'a ka site muso cɛsirilen don muso barikaman don n'a fɔra ko o bangetɔ la o ka to a la n'a fɔra ko en donnant la vie qu'une femme meurt après 30 ans de démocratie u na ni kan mun ye n'a fɔra san 30 kɔfɛ o ko wɛrɛ ka kɛ vraiment politique mɔgɔw kan k'u yɛrɛ ɲininka minnu ye jamana in mara ni san 30 kɔnɔ u k'u kan k'u yɛrɛ ɲininka. Monsieur KOBA an b'a fɔ ko ala ka ɲinɛ an jɛɲɔgɔn in na n'o ye madame Togola Awa Semaga ye ala ka yafa ni silamɛ kɛlɛ ma Monsieur KOBA ni an y'a mɛn ko M5RP mɔgɔw ka cɛbɔ kɛra Choguel Kokala Mayiga ye e yɛrɛ hakilina na ni Choguel Kokala Mayiga sigira premier ministère bi Choguel Kokala Mayiga bɛna se ka mun de kɛ kalo 9 tɔ kɔnɔna na parce que camancɛ fanga tɔ tora kalo 9 Choguel ka kɛ premier ministre ye o ye ko ɲumanba de ye mais mɔgɔ caman kumana u nana fanga na a kɛra malo ye dɛ a kɛra kumasulu ye dɛ mɔgɔ kumasulu la dɛ o hami de b'anw na bi Choguel yɛrɛ gafe dɔ labɔ a ye sɛbɛn gafe kɔnɔ k'a fɔ ko accord d'Alger accord ɲɛnama tɛ n'an ye accord d'Alger na appliqué Mali bɛ tila or Assimi n'o ye transition président Kolo Assimi a kɛlen ka seba mɔgɔw wele Choguel yɛrɛ tun sigilen b'a kɛrɛfɛ a ko seba mɔgɔw ma ko accord d'Alger in filɛ nin ye vraiment an b'an jija fɛn minnu fɔra an b'o waleya bon mɔgɔ min ko mɔgɔ min ye accord d'Alger kɛlɛ fo ka sɛbɛnni k'o kan n'a fɔra ko kuma kɛra yɛrɛ ɲɛna n'a fɔra mun ye mankan ci ko fo ka CNC ci ko tilara k'a fɔ tuguni ko CNT bɛ se ka to yen kɛla premier ministre ye le maçon se juge au pied du mur ni maçon ye koko jɔ k'a ban an b'a fila ye o la an bɛ se k'a fɔ tare mais koko jɔ bali an k'a fɔ ko maçon ka ɲi i bɛ ka nin talen kɔfɛ an tɛ se k'o fɔ dɛ mais an bɛ mun fɔ Choguel ye a ye kuma ba fɔ dɛ ni k'i bɛ se ka kurusi dɔ sama na i ye kuma ba fɔ dɛ n'i ma se k'a lawaleya i ye kuma fu fɔ dɛ Choguel an bɛna ka kɛwalew lajɛ mais an bɛ mun fɔ Choguel a k'i jija dɛ mɔgɔ caman kumana jamana in na dɛ Mali marali ma nɔgɔn dɛ Mali ye doni mun ye doni girimanba de don an ye Modibo Sidi a bɛ kɛ premier ministre tuma na kunsigi kun finnen don tik a bɛ bɔ premier ministre la tuma na kunsigi jɛra ko Kɔrɔbugu donc an bɛ mun fɔ Choguel a k'i jija dɛ a k'i cɛsiri dɛ parce que
avec abina c'est sûr ani achimi de baraka ñof or bandaw tachogo mariko ya ñefo mariko ko joro no fe kele de drone de ko ala wele ka to wolay ka kale ba ko Modibo kone no ko ministre de la sécurité colonel Modibo ko to bolé ani Sadio Camara no ministre de la défense colonel Sadio Camara ani Aluseni Sanu no ministre de l'économie et des finances ani Makafili Dabo no ministre des transports et des infrastructures kulu bolé o de mabben sura suma donc o de la sura sufana ko non ko banda o cabinet achimi ma do achimi ko lu risque de taka kele ke pour que kana fangana ulu ka famille exposée ni ko ko ka famille sura be ke chugudi donc o be wa yira ka fuku gele abina do aka premier ministre parce que peut-être sura sunu bina fa ka do da do fe abina fo ka bi banka do da fe donc o be kan ka jatimin o de ne be to ka fongo aki jijade ni kele tiɲɛna bɔra ale tɛ taa kati dɛ ale b'a yɛrɛ sɔrɔ fo jijɛ ni jijɛ ni kɔfɛ a k'i jija dɛ a ye kuma ba fɔ dɛ n'a kɛra premier ministre mɔgɔw b'a ye dɛ mɔgɔw b'a kɛ kɛwalew ye n'a kɛra premier ministre n'a dɛsɛra Choguel n'i dɛsɛra e t'i da dɔn Mali ko la tuguni dɛ san b'o f'i ɲɛna dɛ parce que Mali marali ma ɲɔgɔn dɛ caman de kumana an y'a ye yan i bɛ ka mun fɔ a tɛ tɛmɛ 2007 a meeting dɔ kɛ Segu ni tun y'o lamɛn a bɛ k'i komi i k'a tɛ tɛ ka taa ka ɲimi a nana 2013 ka fɔ a ka taali a kɛra cogo di mɔgɔ si ma fɔ taari c'est vrai a ye baaraw kɛ mais a ye minnu fɔ ani mun kɛra a ma kɛ kelen sinon a ye baara kɛ o de kosɔn n b'a fɔ tuma bɛɛ n'i bɛna Mali mara dɔrɔn kuma avec prudence kana kuma ba fɔ kana kuma foyi tɛna se ka mun lawale parce que n'i y'a kɛ dɔrɔn mɔgɔw bɛ tigɛ la maliyɛn bɛ da mɔgɔ la joona mais ni maliyɛn tigɛra dɔrɔn a bɛ 100% de ci la et c'est fini donc Choguel k'i jija dɛ awɔ. Monsieur Koba, an y'a jateminɛ k'a fɔ fana ko parti politique dɔw ma sɔn Choguel ka ni premier ministre ye ma e hakilina ye jumɛn ye o ko fana na. o ma balane la o tɛ balane la fana mun nana ni sɔrɔsiw ye M5 RF bɛ mɔgɔ ka bɛnbaliya olu to hakili la ko n'i bɛ ka bɛɛ to u kelen-kelenna bɛ tun ka miirina tɛ dɔwɛrɛ ka kɛ président ou ka kɛ premier ministre CV bɛ bila tuma min k'u ye 14 CV de bila n bɛ misaliya kuma kelen f'i ye n bɛ kuma ni Fakara Faye kɛ yadɔ ale y'an ka journaliste kɔrɔbalen ko dɔw kɛra a ɲɛna 91 a ko ATT nalen ATT ko maître Demba Diallo ma ko aw ka fanga filɛ an bɛna taa kan kɔnɔ Demba ka ma ATT jɔ i tɛ taa dɛ an fɛn fɛn filɛ an ye politique mɔgɔw de an bɛɛ b'a fɛ ka kɛ président ye an bɛɛ ka gouvernement b'an ka jifa la n'aw taara k'a to an ma an bɛ ɲɔgɔn faga yan donc i bɛ transition kɛ de fo président ka sigi démocratiquement bɛɛ jara ni président i bɛ sɔrɔ ka taa donc Mali politique jɛkulu y'o de ye politique mɔgɔw ni fanga ni jamana in tɔɔrɔ ma dir'u ma u tɛna bɛn président u tɛna bɛn foyi la parce que bɛɛ b'a fɔ ne ka k'a ye donc n'o bɛ jamana ya dɔ o tɛ ko nɔgɔ ye donc c'est pourquoi politique mɔgɔw b'a fɔ k'olu ma jɛn ni Choguel ka sigi c'est normal an bɛ démocratie la peut-être u ka daloliya b'u bolo bɛɛ n'i ka daloliya de don minnu bɛ fɛ Choguel ka sigi u ka daloliya b'u bolo minnu tɛ fɛ Choguel ka sigi u ka daloliya b'u bolo mais an bɛ mun ɲini Alahu Taala fɛ vraiment n'a sɔrɔ an ka hɛrɛ bɛ Choguel de bolo Ala ka Choguel kɛ premier ministre a kan kuma bɔ n'an ka hɛrɛ b'a bolo n'an ka hɛrɛ bɛ mɔgɔ min bolo a ka na to a kɛra Choguel ye o a kɛra Rebecca Dambele o a kɛra mɔgɔ n'an ka hɛrɛ mɔgɔ bolo Ala ko nati mɔgɔ min se ka hinɛ an na k'an ɲɛji cɛ sinon dɔ kɛra ten sa Mali sɛgɛnna Mali ye CEDEAO sɛgɛn Mali ye Union africaine sɛgɛn Mali ye bɛɛ de sɛgɛn an yɛrɛ sɛgɛnnen don vraiment il est temps que politique mɔgɔw u ka ko dɔ dɔn ten sa jamana in sɛgɛnna depuis 2012 fo kana bila bi la don o don problème et dɔ de bɛ fara problème kan don o don i b'a fɔ ko kunu n t'a dɔn bi bɛ fusaya ni sini ye donc n'o bɛ jamana mun kɔnɔ an k'an janto an yɛrɛ la vraiment. Monsieur Koba, an y'a ɲini lɔgɔkun kɔnɔ fɛnɛ na ko Faransi y'a ka kɛlɛkɛcɛdenw k'a bɛna ka kɛlɛkɛcɛdenw lasegin so hakilina ye jumɛn ye Faransikaw ka waleya fɛnɛ la. O ye bagabagali de ye sa Faransi ka kɛlɛcɛw tɛ taa u tɛ se ka taa parce que Faransi ka intérêt mun bɛ yen o de ka ca c'est vrai Faransi ka ni tubabu kɔni ka kɛlɛcɛw bila ka na u k'u ka joli bɔn u t'a k'u kun fɛ o tɛna k'u kun fɛ Faransi kumana de dɔrɔn Faransi ye bagabagali ko dɔrɔn coup d'état fila waati damadama kɔnɔ o ye wale cɛjugu ye olu tɛ joli parce que Macron tun y'a ka danaya ta k'a da bandaw kan ka ban bɛɛ tun ko bandaw de bɛ transition laban mais ni ko nana don a kɔnɔ a balala bɛɛ la Faransi kelen to hali Amérique ko k'u b'u ka fɛn bɛɛ jɔ fɔlɔ fo ɲɛfɔli ka kɛ fo kuma jɔnjɔn ka f'olu ye donc o bɛ faamu mais a n'a ta bɛɛ an ka Faransi wali ɲuman don waati dɔ kɔni kun kɛra u ye dɛmɛ dɔn ye hali n'a sɔrɔ vraiment u bɛ filan kafoya la waati kɛra quand même u ye dɛmɛ dɔn la mais ne fana bɛ mun fɔ n'an tun sera an yɛrɛ la ka ɲɔgɔn faamu bɛnbaliya o de bɛ na ni koko pɛrɛnni ye ni koko pɛrɛnna dɔrɔn basa bɛ don a fɛ koko de pɛrɛnna ni Faransi donna a fɛ ka na o y'a sɔrɔ fana an y'u wele ka na donc n'i ye maa wele ka na
n'a ye mun fɔ i bɛ sɔn o de ma diyagoya mais k'a fɔ ko faransi bɛna taa faransi tɛna taa bi faransi tɛna taa parce que u ka intérêt bɛ mali la bolo d'abord ni mali binna jihadiste bolo olu yɛrɛ tɛ to yen a bɛ fɔ minnu ma migrant tungarankew u bɛna taga yen et puis faransi ka intérêt ba de bɛ Côte d'Ivoire ni Sénégal pétrole ni gaz ba de yɛlɛ yen o ka kan ka bɔ Côte d'Ivoire ka intérêt ba de bɛ or mali de an bɛ se ka fɔ mali de ye baari ye jamana ninnu ani jihadiste cɛ donc ni mali dafirila bɛɛ bɛ dafiri a nɔfɛ Niger fana iranium u bɛ mun a bɛ fɔ mun ma uranium n'o bɛ kɛ ka bombe atomique dilan n'o o de b'a to faransi courant bɛ kɛ yen donc o bɛ Niger donc o bɛɛ b'a to faransi tɛna taa ka mali tɔ to u tɛna taa ka sous-région to mais nin bɛɛ la anw k'a dɔn anw de kan k'an ka intérêt dɔn le problème k'an t'an ka n'an y'an ka intérêt dɔn sisan an bɛ se tubabu la n'anw ka intérêt ɲini an fana an b'a yir'u la k'a fɔ a bɛ ta donc maintenant bɛnbaliya b'an ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ se k'an ka intérêt défend devant les grandes puissances a tɛ ɲɛnabɔ ne b'o de fɔ a kɛra Russie a kɛra faransi bɛɛ b'i ka nafa de nɔfɛ. Monsieur KOBA i ka kuma kɔnɔna la y'a jira k'a fɔ ko faransi bɛ bagabagali de la an dun ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ bi maliyɛnw ni banna faransi la pewu maliyɛnw bɛɛ bɛ fɛ faransi ka taga ne ko faransi bɛ bagabagali de la ni faransi mana taga est-ce que o fana tɛna kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ ye mali kɔnɔ yan. Ni faransi taara o da man nana koyi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ on est fier du Mali dafɛ jamana ninnu bɛɛ bɔra Mali de la c'est une fait i ya Gambie ta o i ye Guinée-Bissau yɛrɛ président i b'a tɔgɔ dɔn Umaru Sisoko Embaló a nana yan k'a to premier a ko Mali y'ale bɛnna jamana de donc o b'a jira ko Mali tɛ jamana fitinin ye dɛ donc minnu bɛ ka mankan ci ko faransi ka taa an ka armée bɛ yɔrɔ min na an ka armée bɛ ka lakuraya an ka sɔrɔdasiw bɛ se ka kɛlɛ kɛ dɛ mais fɛn bɛ maramafɛn dɔ bɛ bolo o t'an bolo fɔlɔ n'o ye avion de combat c'est vrai hélicoptère b'an bolo mais avion de combat t'an bolo drone t'an bolo et tubabu yɛrɛ tɛ fɛ an k'o sɔrɔ parce que embargo bɛ Mali kɛ maramafɛn ninnu sira kan mais semble que embargo ma wuli fɔlɔ donc n'i y'o bɛɛ jateminɛ faransi ka taa o da man dan na maintenant an bɛ pression de k'u kan u k'u ka baara kɛ joona u ka taa parce que u yɛrɛ y'a fɔ ko drone avion tɛ wuli bɛlɛ ka dɛmɛ don Mali hali faransi bɛ opération caman américain de b'u dɛmɛ koyi américain ka drone de bɛ renseignement d'u ma donc n'olu y'u ban a ma nɔgɔn hali MINUSMA filɛ nin ye MINUSMA bɛ taa opération dɔ la u bɛ dɛmɛ ɲini Barkhane mɔgɔw de fɛ Barkhane mɔgɔw de bɛ na dɛmɛ don donc n'i y'olu bɛɛ jateminɛ faransi ka taa tɛ a man ɲi parce que ni faransi taara sisan u bɛ taa maramafɛnw di MNLA ma tuguni MNLA bɛ na fɔ faya kɔnɔna na an bɛ tila ka boli faransi na dɛmɛ don an ye faransiw bɛ tila ka boli ka na tuguni u bɛ tila ka fɛn wɛrɛ fɔ an ye diyagoya an bɛ sɔn o ma donc yan'a ka s'o ma comme u mɛnna yan tɛ ka ban u ye baara dɔw kɛra u n'an ka sɔrɔdasiw jɛra ka baara kɛ lakana bɛ ka na dɔɔni ne bolo ka taa lakana ka na ni lakana nana sisan vraiment an b'an fɛla f'u ye an b'a f'u ɲɛna vraiment aw ni ce aw ni baraji an taara aw dɛmɛ waati dɔ la mais an seginna ka na an faso la aw fana y'aw seko kɛ vraiment mun ɲini aw fɛ a ye taa aw fɛ yen mais o n'a ta bɛ teriya bɛ to tiɲɛ fo teriya o tɛ teriya sa awɔ. Monsieur KOBA ni e yɛrɛ kɛra camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimi Goyita ye ni e yɛrɛ kɛra o kɛrɛfɛmɔgɔ ye bi e bɛ se ka kuma jumɛn de f'a ye walasa camancɛ fanga in ka se ka latɛmɛ ka ɲɛ. Ne bɛ mun fɔ Asimi ye a k'i yɛrɛ janto yɛlɛ ni jɛ la caman b'u ɲi jɛ bɔ ka yeli fɛ joli b'a jukɔrɔ dɛ a k'i yɛrɛ kɔrɔsi o la dɛ caman bɛ gɛrɛ la Asimi a kɛ tan Asimi a dɔn tan n'a gɛlɛyara Asimi bolo u b'u yɛrɛ ɲini koyi caman ko k'a tɛ taa an bɛ sa i nɔfɛ a tɛ taa dɔn ta a tɛ bɛ taa Dakar don min na est-ce que a n'a ka denbaya de taara k'a ka denbaya de tugura kɔ an ma maa wɛrɛ ye mun tugura kɔ donc n'i y'o ye dɔrɔn n'i y'o jateminɛ ka faamuyali kɛ mais Amadu y'a ye yan ko tolérance zéro ko fo ni Ala y'i to ale t'i to yen a labanna kaso la a bɛ taa kaso la waati dɔ mɔgɔw ko u jɔ b'a la o kan ka taa n'a yɛrɛ de ale de ma jamana in dafiti ale de y'a to kɔrɔnfɛla bin donc Asimi k'i janto a yɛrɛ la jeune don a yɛrɛ y'a fɔ ko n'ale échouera jeune de échouera o di ye tiɲɛ de vraiment ni an b'a dɛmɛ an ka dɛmɛ ni kɔnɔnajɛya ye an kana dɛmɛ ni filakanfoya ye an kana dɛmɛ n'o ye an ka dɛmɛ tiɲɛ sira kan n'a jɛngɛnna tiɲɛ ka fɔ a ye a k'i jija cogo bɛɛ yuruguyurugu a ko kɛlɛ lakana a ka na n'o ye denmisɛnninw ka baarako a k'i ɲɛsin o ma gɛlɛya min bɛ kɔnɔfɛla ni camancɛla la n'o ye école datugu ye n'o ye dɔgɔtɔrɔso datugu ye a k'i ɲɛsin o ma o de kan ka k'a ka baara fɔlɔ parce que n'i y'a ye jamana lakana n'i y'a ye ne sigilen bɛ yan bi an bɛ masala aw ka studio ba in kɔnɔ lafiya de bɛ yan ni lafiya tun tɛ yan an b'an kun de bɔ kɛnɛma k'a lajɛ mun bɛ yen ka tila ka sigi ka don so kɔnɔ ala k'an kisi o ma donc a k'i jija o yɔrɔ la mais
jeli baw bunu bina ani gawlo bunu sikadala he ashimi betande he ashima keta aki yere koroshulu la de anya yeya a fen kera alabana kujugula donc mogo ikiteri ni nindo mogo munu kan ki ladi ni ulu donc abonyogona vraiment ka chala fe a barabe nye donc ami munyi ni kolon ashimi beita fe anana ni dine ni ngani ya muyi pour que ka jamana in kuma bo vraiment ala ka dema ka barala parce que jamana in fana problème muyi shiti fe shika tokota o ni mu ma fe ka anyuma ke dura ka tokota duro doni meta kien ko fe o doni meta we sonta ka daila ko dabla de ashimi son kolon fo itala amma me kay wari dun amma me kay ninke kabini shisa yani sini dobiti sigi ko ashimi yakatande o shimi aranji sangadi muso do made o shimi viviti sangadi ango dabla ça c'est pas bon angulu dabla main o ko chejuku badi anga fama la goshi dabla parce que jamana ina imana iniye masake imana barake chuko mgo tito atete koya ko assurance maladie obligatoire ako si solama nye fendo jamana dola fantanka musakabe ka fantanka furake o ko nyuma mbay no e amwe anano mgo yalla goshi do ye marché ko kuluka wari segum bi amo flene tare be ko amo kay Cheikh Modibo ye barake nazala mission pay fander ka barake ka ke ingénieur unana la goshi ko nazala ko ni appel kara allo kala de tuer téléphone talay bon ça c'est pas bon, c'est pas normal. Donc angulu dabla ni munana barala anga deme aka barala anga na tandu kerefe anga to aka tinyabulu anga tla kana sike fa kun ka keta an kun ya dabe tinyabulu yana aka tinyabulu anga deme tinyeni de ato nana tinyeni de kala nana suno sorasu ko mbe fangana tinyeni de kala nu nana jekulu mun kuma saka na sorasu de donc namanye ko nan yana anga tansi kerefe an tun ya da kumbe tinyabulu amba yana aka tinyabulu anga demeke anga dema kana tinyabulu ambu kan ko de kew mais anga tan jo kerefe tin anguma da angulu dabla il est temps qu'on arrête avec ces conneries là anga jamana kuma bode kan il faut que sini ando na modon ka jamana tun da mais mogo sorola no ashimi na nyogona mogo sorola nu na ye jamana blara ka ye jamana kuma o de foli kadi tulola ni kati sigi quand tu as dabe tinyabulu voilà. Monsieur KOBA ini cheka kuma la sasa amna kuma kandima ihika foli kan labanke mbe au foko sebe vraiment journaliste kacha mais niya yara baka dambele ne vele vraiment o kera konyuma bade nema ikume saka mo welo ibe fendo choko ibe doni de do le bisaka fonere te fendo be gere korobale on lube kan digi don souvent kuma chama fen chama be mbulu nyinga pour que ka fameli soro kola mo to koroba kalamo nene rebe be classe kala no ambete ikawola nere titoke de me fendo la o de kanyi mo kan ni yere ke fende imana ki choko ibe fitini de do to don donc dunia fitini munu bana ngulu fara nyonka na yo fara nyonka ka di jamana ma aka chala fe ambe façon kuma bo donc mbe awka barakala mbu pela jelenfu mali fen fa la mali na ni mali koka ambu pela jelenfu na so nga here di shogal de bolo ani kolon ashimu goita nanga here bu bolo vraiment ala ku demu ka barala anga chesuru nofe angu deme parce que bolon koni kelenta do bolon koni keleme seka beleta bolo donen kelente beleta yado fo aka fara nyonka da be seka beleta donc angu demu ka barala anga tan sigi kerefe ko anjo ku laje aka tinyo bolanga so kana jo antumba da be angu lo dabla tensa angu deme na nyenu bolo anyena malien bela jelende angu de blanc hakilla awo MaliKunafoni jabrani la yaba ni ku émission beka kuma kene ko na biyanyi antu Monsieur KOBA de wilana kana masala wakati no kungurun kona la ka kayni gela ko mun bebe jamana kono o yara bora ka kuma la mesisa no bado chama family ke aka kuma kuna na ayala nyini ko maliende kan bela jele kan bolo di nyoko matisa kan nyoko sembla kan bolo di nyoko ma wala sa jamana imbe se ka bono gola to kamna ama fo aka ambe beka kuma kene wereka